terikɛ 31 yɛrɛ sera dɛ. Wala a bɛ kɛ cogo di cɛ? 31 ko in kɔni. O tuma tuloko de b'aw la depuis la bi k'aw wele tuloko de b'aw la. An fana bɛ baro la quoi an tulo t'i la o. An tɛ se k'an kɔfɛ mɔgɔ awɔ kɔni. ne na kun to si aw fila la kelen ka numéro ta. An Numéro fila t'an bolo. numéro tɛ ne bolo. Mana ko man ne dɛ k'aw fila la kelen ka numéro d'aw la a bɛ ka taga de yan mun de kɛra. Téléphone tɛ ne bolo sa numéro tɛ n bolo. Numéro yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ fɛnɛ la. Sabali sa. aw ka gɛrɛ ne ka numéro d'aw ma sɔrɔ mɔgɔ. Numéro t'an ka gɛrɛnaden si la. ne ka numéro de bouger pas. N ka cɛ k'i ya numéro d'i ma. Numéro tɛ ne bolo. ayi bɛɛ la koyi N'a fɔra cɛ de bɛ muso ka numéro ta mais muso ka cɛ ka numéro ta e delila k'o ye o tɛ ɲɛgan ko fɔ. ayi dɔ ka fɔ Bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan de. Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. parce que a ye dɔ k'an ka cɛ ayi aw fila la kelen ka Cɛ numéro tɛ ne bolo. I bɛ bon e kan tɛ nin de ma. E kan tɛ nin de ma. Ne ba non ne tɛ ka sɔn dɔrɔn ne ka numéro ta 52 27 10 42. Non o ta An bɛ se ka taa san. Awɔ. i y'o ta O ta voilà ni mun ye. ne ka numéro ta 52 27 10 42 i y'o ta donc i bɛ se Musa ok voilà voilà.